Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade tebe shirfila la jabo amaw fo ka wali mando ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka hina naka kishina ka barka ala ko jide na naw kelengele na bela jelenka jwe kalot le muga samba fla anin tan sheki anga dina nyama sayyid sharif Osman Madan Haidara ayi kunda kuchala ka nyangala pari kore faba kasabu ke jamiyatu ansardin tondeun uyekena yaso belebele min jo Dr. So kuchala kono wala sakata o dayeleni barawke Juma sogoma jwe kalot le muga Sharif Osman Madan Haidara anaka serekulu ubora Bamako ninga unyashin kuchala ma ninga do kuchala lanzara seli kofe kuchala ka ubora kachaya chaw muso bolma fen sen vla sen saba ani sen nani o bela jelen tume kumeni kene kan fo kata se senama uma o bara utara damine fo kuchala koka ni kilometri wolon vla bonyongwe ninga sen kadu kunana bismillah mina kuchala sigida mina ode ye kulikoro ye Dr. Sokura minka ngadda yele ala era bulondala o kene inka kulikoro dugutigi ala ya kan ni sojali kaun lase ka irata made ona ka fo boaru kaso nanu kaso fo kata se jamiyatu ansardin nyemoya so akara mogala kaw nonu bela jele folike ka wali mandon kaun lase ange je ko ni sojali kuma ulame Jaye kuchala ye ama ka bla kono ya shu ani kle ama fo ka barigada jama kulu mun bola section wero la mali bebiya ali jamana wero biya miti mali ambe befo ala ka nani benma ye ka se ni benma ye ala ka baran kunti herala ala ka ka wasani ko yan buya kono yarabi Sharif Usman Madan Haidara ala ka kenya ma ye ala ka nyoro ka nyon ko moy ama fo ka barigada ala ni ci ambala fo wulada na ka barikada ala meni here ka on kuchala kawi nanya ala fo dun ambe kira Muhammadu fo kira folo ni kira laba kisini nema bayi amba masa nyuma nufo balole ni sale nanya lu fo dun ambe jama bela jelen fo fon fe sensera fon fe se masa na ka ngane nyuma bi ambe be fo ka barikada nanya fo dun ambe basantara wole den fo Bamarani de amba fo Maganka amba fo Madnaka amba fo Kuresika amba fo ka bisimila kuchala anali jaranye femi mana ka jaman nato soro kanu tato soro kuchala bela jelen ni sokadi kojugu an jera kanin biriki da ɲɔgɔn fɛ an humi femi ɲini ala fɛ o de biye ne ala o nɔgɔya nye ko bina dayɛlɛ anw ye an b'a la barikada sijani kenali laban ɲuman b'a la bolo ala ka danaw ma girin bɛ kun ye aljina ko min ala ka nɔgɔya n'a ye a bɛ diɲɛ ɲini ni fɛn min ye ala ka nɔgɔya ten kira kanu kosɔn sallallahu muhammad an bi ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada barika kɛnɛ kan ni barikatigiw ka barikatigi sɔrɔli y'anw fɛ yan bi kucala miyankala pari kɔri faaba la n'o y'an karamɔgɔ ye a Sayyid a Sharif Osman Madan Haidara barika jama cɛla barika so dayɛlɛli hukumu kɔnɔna la n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye a n'a nɔkan baaraw barika so do nanzaraw b'a fɔ ten ko hôpital arabuw ko al-mustashfa bamananw ko kɛnɛyaso nka ne b'a fɔ ko ala ka so la baytun ussisa ala taqwa bi kalimati taqwa li ahli taqwa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihimul khasasa kada wagati koronka kucala na mara jamiyatu ansaruddin al-islamiyya siraka hudul islamiyya togola kwanga karamɔgɔ fo ka barkada ka waliɲumandɔ ka fo ana nɔfɛ jamaw kabi Bamakɔ fo kucala ya ma ni tɛ taama ale nɔfɛ o a bɛɛ ye maabaw ye sabu bawolo
senw bɛ kɛ k'a keru daji bɛ to a kan nun bɛ fiyɛ a kan nka n'a kɛra ka kuranɛ couverture dɔw b'a sumusumu Haidara an b'i fo an b'a fɔ ko marhaban bikum ahlan wa sahala qudumun mubarakun rihlatun wa antum bi khairin fal madinatu madinatukum wasahatu sahatukum wal amru amrukum dugu y'aw ka dugu ye kɛnɛ y'aw ka kɛnɛ ye numukɛ n'a ka falo fulakɛ n'a ka misigɛnbere samɔgɔkɛ n'a ka daba jago n'a kɛbaw nka kuranɛ ko in silamɛya ko in o ye kira n'a somɔgɔw niyɔrɔ ye bɛɛ ni sɔnfɛn don o de kosɔn dɔnkilidala ko ten ko maa kana i ni maa ka ɲa ko kira somɔgɔw ni maa tɛ kelen ye la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum karamɔgɔ an b'i fo k'i barikada karamɔgɔ u du i ka kalandenw ko k'a f'u ye ko layitu min bɛ olu ni ala cɛ ko ni n'o ka nafolo b'i ka bilala ka ala ka diinɛ dɛmɛ batigɛ tɛ kɔtigɛ tɛ bilika taama tɛ alimawut saya don layitu in janfali n'a bɔrɔtɔli ko tɛ koyi ko sira o sira bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o y'o sira in minɛ n'o b'o sɔn layitu in janfali ma ko ala ni kuranɛ k'o ta tiɲɛ ka da wagati koron kan an bɛ kuma jɔ yan an b'a fɔ haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ ala fo k'ala barikada ala min sɔnna k'an karamɔgɔ Haidara ɲuman bɔ Bamako a n'a ka délégation k'o ɲuman don Kucala wula in na an bɛ foli kɛ Kucala tɔnden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la ala ka diinɛ dɛmɛni na an'u ka sirifu kanu na karamɔgɔ Haidara a seli Kucala yan bi sababu mun b'a la o ye dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ sini sɔgɔma an b'a ɲini setigi ala fɛ cɛ belebele in sen jɔli Kucala yan ala ka kɛ hɛrɛ ye ka se Kucalakaw ma a ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ yan ala k'olu ɲɔni ka bɔ yen a ye hɛrɛ minnu sɔrɔ yan ala ka dɔ fara olu kan ala kɛ kira kanu kosɔn sɔli ala muhamad Alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ kuma nana tɛngu an karamɔgɔ la Sayyid Sharif Usman Madani Haidara nisɔndiya min bɛ a la farifoni min bɛ a la kɛnɛ in kɔnɔ ani nali yɛrɛ kun ye fɛn min ye a da donna nin bɛɛ lajɛlen na k'a lase an ka jɛ k'o baaraw seereya أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد أستحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات kuma wɛrɛ tɛ yen bilen n'a bɔra foli la minnu ye an kunbɛn depuis kungo kɔnɔ fo ka se n'an ye dugu kɔnɔ yan ani minnu y'an kunbɛn kɛnɛ kan yan aw bɛɛ sara bɛ ala de bolo ala k'aw sara hɛrɛ la ni jama nation bɛ bɔ ka masakɛw de kunbɛn walima seko baw nka ni ɲɔgɔn jama ka bɔ ka garibu kunbɛn ni kɔrɔ b'o la a bɛ ala ka tiɲɛ sabatili de yira o la an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan n ye min fɔ aw ye o don yɛlɛmɛcogo foyi t'a la nin yɛrɛ de tɔgɔ ye ko silamɛya an filɛ kɛnɛ min kan nin de bɛ wele ko silamɛya ne ka kuma tɛ dɛ ala de ko kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhamadu cikun si tɛ e muhamadu la ne ala fɛ fɔ diɲɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a ye kuranɛ ta alors diɲɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'an sira ka seli misiri kɔnɔ diɲɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'an ko an sunnen don wa jalamugu meleke de bɛ se ka kɛ diɲɛ kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kɔlɔsi minɛ de bɛ diɲɛ kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ non ŋaniya ɲuman ni baara de bɛ diɲɛ kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o de tɔgɔ ye silamɛya lahara a bɛ na ye
mais yana nga se lahara diɲɛna yɛrɛ a bɛna ansaru o ansaru bi dugukolo kan ani min sara sanhi minnu sara ka ban ani minnu balolen do bi minnu bɛ kaburu kɔnɔ ani minnu bɛ diɲɛna yan tant que i tɔgɔ ye ansaru sɛbɛn n b'a fara a kan tant que i tɔgɔ ye ansaru sɛbɛn nin bɛɛ ka baraji dira a ma ala fɛ ka ban tila kɛra an faso ye Mali a dɔnnen don ni seli silamɛya in ye san 1000 ni kɔ kabini a tɔgɔ ma da Mali seli bi yan mais silamɛya yɛrɛ ye mun ye o de tun ma faamu silamɛya nana ka diɲɛ sauver de ka silamɛ yɛrɛ sauver i ni mɔgɔ o mɔgɔ bi sigi la k'a bɛɛ kisi i ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma hɛrɛ min b'i bolo a tila i ni mɔgɔw cɛ silamɛya nana an ka balo hɛrɛ de la o de bɔra la k'a kɛ misirijɔ ye don o don an bɛ kuranɛ kalan dɛ an bɛ tawureta kalan nɔ o tɛ o baara de don baara aw minnu kalannen don aw minnu ma kalan ni ne ye question poser aw kunna k'a fɔ anw de bɛ alakira nɔfɛ k'a fɔ aw ye alakira jogo kun ka jugu wa a bɛɛ b'a fɔ ko ayi hali n'a ma kalan bɛɛ b'a fɔ ayi alakira ka sahabaw jogo kun ka jugu wa a bɛɛ b'a fɔ ayi aw denmusow filɛ goudron la mototigi jɔ ni mobilitigi jɔ min na ka taa sahabaw denw kun bɛ taa wa aw b'a fɔ ayi anw bi silamɛw dama bi ɲɔgɔn fane ni baneni min na hasidiya ni ɲɛngoya min na n'i ye ɲinɛ ko kira ka sahabaw kun bɛ taa wa aw bɛɛ b'a fɔ ko ayi mais n'a ka réponse kɛra ayi o tuma na aw dun ko an b'a la e dun ko ayi o kɔrɔ ye an t'a la an t'a la silamɛya tɛ ye cogo ye o dulokiba tɛ o ye nkalon de ye c'est faux maga nin duloki ninnu de bɛ nin tɔgɔ yɛrɛ ye di gurunbosi aw b'a fɔ ko abaya abaya filɛ ne sɛbɛkɔrɔ parler don mais alakira sɔrɔla silamɛ a ye abaya sɔrɔ ka don min sahabaw ye abaya sɔrɔ ka don min wolojalan de kun sirilen b'u cɛ la alakira ka sahaba caman bɛ yen u sara u ma duloki sɔrɔ ka don alors fini tɛ ala ko ye kira ka sahabaw dankun bere de kun b'u la c'est à dire ni u ye saga faga sisan u b'o o wolo de doki o de bi siri cɛ la o de y'i ka kurusi o de la a ɲinina silamɛw fɛ n'a bi misiri kɔnɔ musow bi aran na musow bi aran kɔfɛ aran de la cɛ minnu tugulen bɛ musow la kɔfɛ aran na a ɲinina musow fɛ k'a fɔ musow n'a a fɔra Alahu akibaru n'a bɛɛ y'a biri ta ko n'a fɔra sami Alahu liman hamida ko muso minnu tugulen bɛ cɛw la ko aw kana girin k'a kun wuli ko aw ka to yen fɔlɔ fo cɛw ka wuli pourquoi parce que foyi tira wolo jala kɔ n'i birila a ko ka ca dɛ bon c'est-à-dire n bɛ fɛ a ka silamɛya in yɛrɛ de faamu nin ye kira ka sahabaw de ye bawolo jala de melekelen d'u la a ka haramuya dulokitigi man ca ala kira yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ yarɔ zɛrɛbu min filana nin ye kokuraw de ye nin nana sisan an ka jamanaw kɔnɔ mais ala kira tile la sallallahu alaihi wasallam o tun bɛ taafe de siri a ka haramuyaw ma ni fini ninnu don n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn fini tɛ silamɛya ye yecogo tɛ kɔlɔsi tɛ jalamugu tɛ silamɛya ye danaya ni jogo de ye n'o bɔra i la dɔrɔn hali n'i sara misiri kɔnɔ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ n tɛna kuma janya ni sɔn ka di kojugu parce que alakira y'an bila min na an filɛ o kɛnɛ de kan ansaru a y'a cɛsiri Mali kɔnɔ yan nin tɔn in tilala a ma mɛn an nana silamɛw caman sɔrɔ an nana tɔn caman sɔrɔ mais Mali dugukolo kan n'o ye an faso ye kabini Ala k'an da an ka dɔgɔtɔrɔso jɔlen ye ko nin jɔra diinɛ tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan kerecɛnw de b'a kɛ an ka ni pierre fɔlɔ posé don n ko nin kɛnɛ in kan an bɛ silamɛw de ka kɛnɛ kan ka dɔgɔtɔrɔso pierre fɔlɔ posé n ko mais
an bɛ foli segin chrétiens ma an y'olu de dɔn ni dɔgɔtɔrɔso jɔ ye ka fantanw furakɛ anw minnu ko chrétiens kafiri anw musow n'an denw de bɛ taa jigin u ka dɔgɔtɔrɔso la i b'i ka mɔgɔ min neni don o don e dɛsɛra ka t'i yɛrɛ furakɛ o fɛ yen chrétien ye combien de pourcent ye Mali la yan n bɔra si kɔrɔ min na o mɛnna o bɛ san 15 bɔ bi chrétien kun ye 5% de ye o Mali 5%. o y'a sɔrɔ silamɛ ye joli ye 95%. mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 maliyɛn na mɔgɔ 5 de tun bɛ jate ko chrétien mais mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 maliyɛn na mɔgɔ 90 95 mɔgɔ 95 o de tun bɛ jate ko ye silamɛ ye mais 5% sera ka dɔgɔtɔrɔso jɔ 5% sera ka dɔgɔtɔrɔso jɔ 95% musow bɛ taa jigin ye alors a ma faamu n'a faamuna hali Mali kɔnɔ yan ani gouvernement bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn wɛrɛ la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ santé la fɛn caman bɛ yan ni silamɛw y'a faamu Mali bɛ lafiya ni dɔgɔtɔrɔso min jɔlen filɛ waritigi ka dɔrɔmɛ t'a la tɛgɛjɛ dama 5 2 10 20 200 o de farala ɲɔgɔn kan parce que u dan bɛ ɲɔgɔn na u ye baya kɛ u dalen don ɲɔgɔn na u sera ka nin dɔgɔtɔrɔso in jɔ e ka joli ka fura k'a kɔnɔ alors ni misiri caman tigiw ni bɛɛ kun ye dɔ kɛ nin na jamana in kun bɛ lafiya foyi t'anw bolo ya kuma mugu kɔ hayya ala sola samaya lawuli mana ham a banna a y'a cɛsiri dɛ ni ye ala ka dɛmɛ de ye a y'a cɛsiri mais ala kɛra ka kuma dɔ sɔrɔ silam a ko ni maa o maa ye olu taabolo tiɲɛ in minɛ ko wallahi a bɛ k'i ko tasuma b'i tɛgɛ i tɛ se ka sigi i tɛ se ka jɔ mais o faso jɔlaw o faso dilanlaw don o don olu fa n'u ba de bɛ nɛni mais du courage anw bɛ n'an yɛrɛ ye de n y'o de fɔ karamɔgɔ min bɛ taa tɛgɛ jan faamaw ye anw bɔr'o la Mali gouvernement anw de b'a dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔlen tɛ nin mais nin ye gouvernement ka baara de ye a y'u ɲininka n'u b'a dɔrɔmɛ bɔyɔrɔ dɔ kɛ mais jugu foyi t'olu fana na ni ko a y'a kɛ ka ɲɛ dɔrɔn e de y'u jugu ye u ka suɲɛ k'a dun bɛɛ k'a da de non anw y'a fɔ anw t'an sigi kɛnɛ kan ka faama dɔgɔya o t'anw taabolo ye ala ye maa o maa kɛ faama ye bonya dɔ b'i kan o k'an ka to i kan mais Mali faama bɛɛ foyi ma ɲagami Mali kɔnɔ yan ko population mago b'o la ni ne ni président ma sigi ni n'a ka ministrew ma sigi k'a fɔ a ye nin kɛ tan Mali mago bɛ nin na bi population sɛgɛnnen don ala tulo b'a la alors min tɛ se ka tiɲɛ f'u ye min b'u ka to dun don ne t'u ka to dun ka ji min n'a gɛlɛyar'u bolo fana n b'u dɛmɛ de aw sababu la du duurutigi ninnu alors wasa da ye nin ye ala k'aw sara ansaru ala k'aw sara wallahi maa o maa tɔgɔ ye ansar min ka dɔrɔmɛ b'a la tɛ dɛ min tɔgɔ ye ansar hali n'o ma deli ka Mali ye jango Kucala ni baraji bɛɛ ta dafalen de b'i bolo min bɛ kaburu kɔnɔ o n'a ta bɛ min balolen don o ta b'a bolo ni silamɛya bɛ nin dɔrɔn de don nin dɔrɔn foyi tɛ yen bilen kuma mugu kɔ 95% musulman Mali karamɔgɔ bɛ ɲini ka caya kunfin ye jamana jogo ka halaki ta a yɛrɛ b'a dɔn ko ala ta bila la n bɛ kuma surunya a sara bɛ ala de bolo mais an b'a ɲini ala fɛ a ka ɲumanya ninnu kama an faso in ala k'a bɔ bolo la ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga hɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'o sabati ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Moi, je m'appelle Salia Kone. Okay. Le centre de santé Cherifula, inauguré à Kouchala ce jour, samedi 21 juillet 2018, n'est-ce pas, a connu la pose de sa première pierre un 8 mars 2014 jusqu'à 2018 aujourd'hui. Ok, merci. Ce joyau, n'est-ce pas, architectural qui a été construit a été entièrement financé, on peut le dire, n'est-ce pas, par la section Ansardine de Kouchala, composée de 28 sous-sections. Alors, n'est-ce pas, la valeur ou sinon le coût de ces joyaux, n'est-ce pas, est évalué à 113 millions de francs CFA, dont plus de 29 millions de dons. Donc, nous avons, n'est-ce pas, bâti notre centre de santé sur un espace de 3000 mètres carrés et on a occupé peut-être que 20%. Ouais, un espace, sentiment de très grande joie, n'est-ce pas? Moi, j'ai fait partie, n'est-ce pas, de la commission la commission de suivi des travaux de ce joyau architectural. Donc, depuis 4 ans, 4 mois et 13 jours, nous avons suivi pas à pas, n'est-ce pas, les travaux de ce centre et qui a vu, n'est-ce pas, son inauguration aujourd'hui par Seyd et Chérif Ousmane Madane Aïdara. Vraiment, c'est une grande joie pour nous. Inch'Allah, n'est-ce pas, il y a encore de l'espace, comme on appelle, à construire. Nous allons agrandir, n'est-ce pas, si vous voulez, ce centre. Pour l'entretien, je pense que, n'est-ce pas, Kouchala doit mettre l'entretien de ce joyau architectural entre ses deux mains et que tout le monde, n'est-ce pas, y prenne garde. Je vous remercie. Je suis à la présente cérémonie pour représenter le ministre de la Santé et de l'Hygiène publique empêché. Il s'agit bien sûr de l'inauguration du centre de santé Cherifla de Kouchala. Les plus hautes autorités sont informées et ils sont très ravis. Au nom du ministre de la Santé et de l'Hygiène publique, nous ne pouvons que remercier le guide spirituel de Ansardine et l'association Ansardine pour cette belle initiative qui est d'ailleurs la continuité d'un processus parce que nous savons qu'à Bamako, il y a un centre de santé Cherifla, il y a le centre de santé Cherifla de Mpesoba. Je crois qu'il y a beaucoup d'autres centres qui sont en chantier. Je crois que c'est un acte positif que l'association est en train de poser dans le but de mieux distribuer la santé sur toute l'étendue du territoire national. C'est la vocation du ministère de la Santé d'apporter les soins, les meilleurs soins aux citoyens où qu'ils se trouvent. Et le ministre de la Santé et de l'Hygiène publique l'a rappelé à plusieurs occasions, les instructions du président de la République en la matière, qui consistent à apporter les soins de qualité aux Maliens où qu'ils se trouvent. De Kidal à Andiraboukan, c'est le devoir du gouvernement d'apporter les meilleurs soins aux citoyens maliens. C'est pourquoi il est prévu dans les schémas, dans la carte sanitaire du Mali, beaucoup de sortes de structures. Je crois que les centres de santé de Cherifla rentrent dans ce cadre. Il y a les CESCOM, il y a les CESREF que nous sommes en train de transformer, d'où la nécessité de la réforme, d'où l'importance de la réforme qui est en train de s'opérer actuellement dans notre système de santé. Les réformes en matière de santé n'ont d'autre objectif que d'améliorer la qualité des soins, de rapprocher davantage les soins des citoyens. Et c'est ce que le centre Cherifla contribue à faire. Ça, c'est un objectif que Ansardine est en train d'aider le gouvernement à réaliser. Nous ne pouvons que les féliciter. Nous encourageons nos structures à collaborer avec eux. Nous encourageons les centres de santé Cherifla de voir les normes, de respecter les normes en la matière, de respecter les principes et de collaborer avec les structures de l'État pour que la santé soit mieux distribuée sur toute l'étendue du territoire national. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وسلم an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Seyid Chérif Ousmane Madane Aidara an b'a fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la an nisɔn ka di Kucala yan sɔgɔmada na ni dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli ye an bɛ a ɲini Ala fɛ dɔgɔtɔrɔso ka ni si ni kɛnɛya bɛn Ala k'o kɛ an bɛ Kucalakaw fo dante foli min na ka bureau national exécutif fo ka bureau international membre bɛɛ lajɛlen fo
ka beni an karamɔgɔ ka wele da kan ye ka ɲini ansaru fɛ dɔgɔtɔrɔso ka lɔ jamana kelen-kelen bɛɛ la dɔgɔtɔrɔso ka lɔ sigida kelen-kelen bɛɛ la bon ni y'a waliyalen dɔ latigɛni ye Kucala bi an bɛ Ala fo ka Ala barika la o la ni Ala sɔnna ma a ɲɔgɔn caman bɛ dugu caman na minnu labɛnw kɛn don dɔw yɛrɛ dalikulela bi sɔgɔmada na u y'an wele sisan ko o ɲɛfɔ an ɲɛna donc min bɛ dɔrɔn hali bi ka wele kan bɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ni baara ye baara min kɔni daminɛna a kan ka continuer fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jija ka se ka nin dɔgɔtɔrɔso ɲɔgɔn dɔ i ka dugu kɔnɔ i ka jamanaw na ka kɛ sababu ye ka silamɛya dɛmɛ ka kɛ sababu ye ka diɲɛ bɛɛ dɛmɛ an karamɔgɔ an b'o le fɔ an karamɔgɔ Alakira nɛɛma ni kisi b'a ma a ma ci foyi kama fo bɛɛ ka lafiya an karamɔgɔ fana nani a ma kɛ foyi kama fo diɲɛ bɛɛ ka lafiya donc o la an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka wele kan se bɛɛ ma bɛɛ ka jija ni ɲɔgɔn ka se ka kɛ i ka sigida la ni Ala sɔnna ma an bɛ aw yɛrɛ fo a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la ka ɲini Ala fɛ Ala ka ni ɲɔgɔn caya dɔgɔtɔrɔso Ala ka ni si bɛn ka ni kɛnɛya bɛn a kɛra Kucala yan ka ɲini Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa ni dɔgɔtɔrɔso na ni bana ye ka ɲini Ala fɛ o kana bɔ pewu fo o ka bɔ n'u ka bana banni ye Ala ka kɛ banaw furakɛyɔrɔ ye Ala ka ɲɔgɔn caya an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o d'a ma Mali yɛrɛ Ala ka lafiya Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kelenya don a kɔnɔ Ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye vraiment an nisɔn ka di sɔgɔmada na danti nisɔndiya min na an b'a la fo ka Ala barika la ka aw yɛrɛ fo ka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka foli se an ka président national Mamuru Jalo an b'a fo ka présidents bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fan bɛɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la ka ɲini Ala fɛ Ala ka siw di Ala ka kɛnɛyaw di dɔgɔtɔrɔso a nafolo bɔra yɔrɔ min Ala kana ban pewu Ala ka miliyariw segin a nɔ na Ala ka miliyariw segin a nɔ na ka an balimakɛ fana fo ale min nana échographie di ka tila ka layiru di k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma minɛn tɔ min tora a b'a seko kɛra ka ɲini Ala fɛ Ala ka garizigɛw foni Ala ka hɛrɛ caman kɛ Ala ka ko tɔw bɛɛ nɔgɔya k'an ka foli se jamana ɲɛmɔgɔw ma ka foli se diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka ni ɲɔgɔn cɛ sɔli ala rasulil karim min b'an bolo dɔrɔn o le cɛsiri dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ka faamuya k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso a ma lɔ mɔgɔ kelen kama dɔgɔtɔrɔso a lɔra bɛɛ ta lo ka ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn u k'u jija ka dɔgɔtɔrɔso matarafa ni bana mɔgɔ o mɔgɔ ra i ka na dɔrɔn ni Ala sɔnna ma i bɛ furakɛ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na min b'an bolo dɔrɔn bɛɛ ka dɔgɔtɔrɔso minɛ k'a yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso lo donc n'o kɛra ni Ala sɔnna ma a bɛ taa ɲɛfɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ saniya ko dɔgɔtɔrɔso ko o ko bɛɛ ka bila hakili la dɔrɔn ko dɔgɔtɔrɔso lɔra ka di Kucala bɛɛ ma a lɔra ka di diɲɛ bɛɛ le ma bɛɛ ka cɛsiri ni Ala sɔnna ma ni bɛɛ y'a cɛsiri ka dɔgɔtɔrɔso kɛ an ta ye bɛɛ y'a kɛ a yɛrɛ ta ye ni Ala sɔnna ma ɲɛtagaw bɛ sɔrɔ ka ɲini Ala fɛ dɔgɔtɔrɔso Ala ka a bonya ka tɛmɛ nin kan Ala ka ni ɲɔgɔn caya Kucala yan ka ɲɔgɔn caya diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni tun ye an ɲɛ Kucala ka bɛn jumadon ma juillet kalo tile 20 san 2018 jamiyatu ansardin tɔndenw ye kɛnɛyaso min jɔ o dayɛlɛnin kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Kucala dɔgɔtɔrɔso kura in a birikiden fɔlɔ dara an ka diinɛ ɲɛmaa fɛ Seyid Sharif Usman Madan Haidara marisi kalo tile 8 san 2014 ni ka na dayɛlɛnin baara bɛɛ lajɛlen kɛ juillet kalo tile 21 san 2018 wa musaka min donna kɛnɛyaso in jɔli la o bɛ t'i jɔ CFA wari $113 an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu tun sɔgɔlen don an na k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya jira an na sigida nataw la fɛn min bɔra Kucala dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ hukumu kɔnɔ a bɛna a baara tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka yan'o cɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya